Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma, ni o bɛ tali kɛ motow ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la, olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la, ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation, kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan. O de la minisiri a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw ma kɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna, a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman an'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuni ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka kotɔ mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Kumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka batokɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani batokɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, Rectorat UPAFA Sotuba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili. Walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka coffret ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Dugutigi, ni wari dafara, e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun warata de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Ɔhɔn. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ, o ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye min ye, Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. Dugutigi, ni wari dafara, e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun warata de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Ɔhɔn. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ, o ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama Money i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama Money, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama Money, nin y'anw maliyɛnw ta ye, a y'a sifilɛ ka nkalon bɔ n da. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Juillet kalo tile 24 san 2026, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye, Ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ, Ala ka juma timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Bi sɔgɔmada in na, min ye Mali ale ni États-Unis ye, waleya min kuma bɛ sen na, an na an da don o la k'an fɛla fɔ. Marafatigiw ni marafa feerelaw ni marafa maralaw ni marafa dilannaw ka jɛrɛ min bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ, o tako filanan, o ɲɛbila baaraw, o kurunbonkarili kuma kɛra conférence de presse belebeleba senfɛ kununko. Nfamara Berete, ale tun bɛ yen. Duwanzakaw ko tare tare ko taji kɔni bɛ ka sɔrɔ nin waati in na, olu yɛrɛ tɛ fɛ u ka kɔ tigɛ tuguni. Sɔgɔma in na Bamakɔ, min ye taji 800, citerne 800 ni kunkanfɛn ye, o donna an fɛ yan Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na bi sɔgɔmada joona in na. 880, o de donna Bamakɔ kɔnɔna na bi. Siman sɔngɔ, fɔnkɔɲɔgɔnkɔba bɛ a la. Fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in, DGCC ale kɔni wulila sa, maa maa bɛ yen ko bɛ k'a feere sɔngɔ la, sɔngɔ min tɛ bɛn, ale bɛ ka yɔrɔ datugu. APDP Segukaw fɛ yen, ale bɛ ka ɲɛfɔli kɛ Segu marabolo tigiw ye APDP yɛrɛ ko ka baara kɛcogo la. Bamakɔ yan yɛrɛ, APDP yɛrɛ ɲɛmaaw fana ye barosigi kɛ, barosigi min n'o ye kalansen ye ka ɲɛsin APDP baarakɛlaw an'a komisɛriw ma, yaasa hakili jagabɔ fɛɛrɛ min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi, n'o ye intelligence artificielle, u yɛrɛ ka se k'u ta n'u bila don o la. Korokaw fɛ yen, kalanso saba jɔra. Kalanso saba in, a kɛkun ye sa yaasa maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila, olu kɛlen don ka yɔrɔ minnu k'u ka yɔrɔ ye bi, u ka se ka olu dɛmɛ u ka baara in na kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Min ye Duwanzakaw fɛ yen, musow faralen don ɲɔgɔn kan ko ka kinw furan k'u jɛ samiyaji ale kunbɛli baaraw hukumu kɔnɔna na. Gafaki ni ale ye jɛrɛjɛkulu ye, jɛrɛjɛkulu bɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ kalanko ta na sira la, olu ni Rwandakaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma sɛnɛ taabolo kura o sigili sen kan. An na taa Baginakaw fɛ yen, min sɔrɔla o la k'o fana da aw tulo kan. Kɔkan kibaruyaw, olu na se ka an ka kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen dafa bi sɔgɔmada in na. Jani ale sanfɛ, Ana Jara, Falaye Keyita ani ne yɛrɛ laseli, a bɛna ka aw ye. Nin tɛ kɛ ne na, nin tɛ fɔ ne ma, k'o tɛ se ka k'anw ka jama ɲɛmaa ye. Jeli Bazumana Ba, ale de ye nin kuma in fɔ. Falayi, nin waati in na, ŋunuŋunukan caman bɔlen don ka bi, k'a sabu kɛ min ye, lamerikɛn jamana k'ale b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ ka na gosili kɛ ka taga ɲɛsin banbaanciwale ni walekɛbaaw olu ma. Falayi, a ba n'a ta, anw ka jamanaden fan caman ɲɛna ko ko bɛ taabolo minnu na, kow bɔra o la a mɛnna. Diɲɛ sigilen don min kan bi, se bɛ n ye, fanga bɛ n na, n bɛ wuli ka n jɔ, wa n ka nkalon n b'a kɛ tiɲɛ ye bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka sababuya kɛ n ka se ani n ka fanga ye. Anw bolo ko hinɛ, makari, tiɲɛ, dannaya ni tilennenya ni laadiriya min tun bɛ yen fɔlɔ ni diɲɛ tun bɛ bolo kan, o banna bi diɲɛ marabaaw bolo. Diɲɛ kɛlen don namara ani nkalon ani bɔsintigila ni se, o de bɛ yen bi. Falayi, min ye sɛdennin ka maɲumatɔ kasi, o t'a kisi sɛgɛ ka tali ma dɛ. A bɛ wuli k'i cɛ siri k'i jija. An dun ka jamanakuntigi y'a fɔ an ɲɛna a mɛnna dɛ. A ko an bɛ ko min na, an kana ko dennin minɛ koyi. A kana k'an ɲɛna ko a ka nɔgɔn Falayi. Nka Bamakɔ yan, anw maa caman bɛ yen, hakililatigɛ bɛ anw na, anw bɛ kɔɲɔyɔrɔtaw la, anw bɛ lɛrɛkutigɛw la, anw bɛ ɲɔgɔn burujaliw la, anw bɛ ɲɔgɔn dalaminɛw la. A kɛra anw ɲɛna sa ko o yɛrɛ de ye jamana jɔli yɛrɛ ye, ka ɲinɛ an yɛrɛ nakun n'an sigikun n'an kɛkun yɛrɛ kɔ koyi. Fɛn min b'anw kɔ, fɛn min ɲɛsinnen don anw ma, an taara an yɛrɛ sɔrɔ fɛn min cɛma bi Falayi, n'an ka jamanadenw b'a dɔn, walahi fɛn caman bɛ yen, u bɛ ɲinɛ a kɔ. Nka bɛɛ lajɛlen ka faamu dan i ka faamu ye. Nin waati in na, Ameriki jamana, kabini juillet kalo tile 22, u ka kibaruya dilaw caman y'a jira k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ u bɛ ka labɛn kɛ ka na Mali kɔnɔna na, ka na gosili kɛ ka ɲɛsin jɛkulu ma, jɛkulu min bɛ bi n'o ni Alikayida bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, n'an b'a fɔ o ma ko JNIM. Nka o bɛɛ n'a ta Falayi, Mali gouvernement ale yɛrɛ ko ko a ye kibaruya in mɛn kibaruya di gafew de da koyi, ko wa k'a fana y'a mɛn min ye bɔlɔlɔ sanfɛ. Nka min ye Ameriki lasigidenso min b'an ka jamana kɔnɔ yan, ani Ameriki n'an ka jamana ɲɛmaaw bɛ baara kɛ sira min fɛ, n'o ye jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ sira ye, o minisiri Abulayi Jɔp, ale ko kunun ko foyi tɛ yen min fɔra olu ɲɛna. Nka Falayi, lakɔlɔsilikɛlaw, jateminɛlikɛlaw, maa minnu bɛ Ameriki politiki dɔn fo k'a dɔn kari, n'an ye olu dɔw sɔrɔ k'u ka jateminɛw lajɛ, u ye mun fɔ? U ko min ye hakili jagabɔ in ye ka ɲɛsin JNIM gosili ma, ko a waleya kɛra dɛ, a waleya bɛ sen na, wa a bɛ ka labɛn Amerikɛnw fɛ bi, a bɛ ka labɛn u fɛ sini, hakili jagabɔ bolo ma. Sabula min ye Ameriki jamana ye Falayi, bi bi in na, da bɛ olu fana ye sunatiw ye. Trump n'a ka maaw, olu bɛ ka hakili jagabɔ fɛɛrɛw sigi sen kan. Sabula bi bi in na, min ye nin hakili jagabɔ in ye, maa min bɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ don, o ye a ka jamanakuntigi dankan ye, n'o ye JD Vance ye. Amerikaw yɛrɛ fɛ Falayi, u y'a ye k'a fɔ k'u y'a da tulu la k'a da jaba la cogo o cogo, u ye wulikajɔ min ta ka ɲɛsin Iran ma, a ma kɛ u sago ye. U tun ɲɛna k'u bɛ marifa yaw min kɛ o la, u ma se ka sen sɔrɔ. Ko dɔ fana kɛra bɔlɔlɔ sanfɛ, n'u b'a fɔ o ma ko Epstein, o min ye diɲɛ magobatigi ni diɲɛ senkola bɛɛ lajɛlen, o ka fɛnw da kɛnɛ kan Falayi. Nin kuma fila bi, lamerikɛnw ka jamanadenw ɲɛsinnen don nin de ma, wa nin de bɛ ka Trump sɛgɛn. Novembre kalo nata ye Falayi, min ye Amerikɛnw fɛ, olu ka fanga sigicogo kan kan, a fɔ min ma ko Chambre des représentants, olu ale ni Sénat kalata kan ka kɛ Falayi, ka danaya kurakuraya Trump kan novembre kalo nata in. Nka bi, Trump n'a ka maaw ɲɛ bɛ min na, waleya bɛ ka taa sira min fɛ, a da man di u la. Sabula min ye républicainw ye, olu wulilen don k'u jɔ k'u fasa ja kaki. Trump n'a lamini maaw kɔnɔgan bɛ u la. O la sa, yaasa u ka jamanadenw, an b'a fɔ ma ko opinion Falayi, k'o hakili yɛlɛma ka taa n'o ye fɛn wɛrɛ la, a ka maaw bɛ hakili jagabɔ de la su ni tile. An ka mun kɛ? An ka mun sigi sen kan? An bɛ se ka mun kɛ yaasa ka jamanadenw hakili ta ka taa fan wɛrɛ fɛ? O de senfɛ, u nana sa, Washington Post ale bolo taara bi u ka hakili jagabɔ min kan, o ye ka gosili kɛ ka ɲɛsin JNIM ma cɛncɛnfuga jamanaw la, kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali ale kɔnɔna. O latigɛlen don a ko la Falayi. N'o y'a sɔrɔ waleya in ma dankɛnɛmaya fɔlɔ, a ma fɔ Trump ye. Sabula diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ Falayi, jamanakuntigi tɛ min bɛ kunnafoni di ka tɛmɛ Trump kan. Wa a bɛ fɛn o fɛn kɛ, a b'a fɔ k'a lakali, k'a bɔ k'a bɔlɔlɔ dɔn. Nka min ye nin ko in ye, a ma se Trump ka fan na fɔlɔ, a bɛ hakili jagabɔ hukumu de kɔnɔna na. Ko mun bɛ k'a to nin bɛ ka kɛ bi Falayi? Ni nin gosili in kɛra, maa minnu bɛ ka jateminɛ kɛ, u ko ka a na to sa, min ye Vladimir Poutine, ale bɛ masaya la bi cɛncɛnfuga jamanaw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali, Burukina, n'o ye AES jamanaw ye, kumaɲɔgɔnya na don ani Trump cɛ. Waati min na gosili mana kɛ, Min ye irisilakaw ye, olu b'an fɛ, o tɛna n'o da de koyi. U na bɔ ka kuma, u na fɛnw ɲɛfɔ i n'a fɔ Nizeriya ta kɛra cogo min. O na kɛ sababu ye Trump yɛrɛ bolo ani Putin ni u ka kumaw sama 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 samani fana bɛ se ka taa wolo mun na tuguni. Jateminɛlikɛlaw ka fɔ la, sigikafɔ ka ɲɔgɔn faamu ko yan'o cɛ, min ye u ka jamanadenw ye, olu hakili bɛna ta ka na o ko in kan, ko nɔn tɛ k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ko Mali ka nafa b'a la wa. Kisɛ kelen, an ka hinɛ t'u la, an makari t'u la, an tamakiya t'u la. U ka politiki kɛlɛ kɔnɔna n'u ka jɔyɔrɔ ɲini diɲɛ kɔnɔna na, o de kɔlɔlɔ bolitɔ filɛ an kan nin ye. Fala ye jateminɛlikɛlaw ye min fɔ, nka nin bɛɛ la, ko bɔli min kɛra Abdoulaye Diop fɛ kunun, ko o ɲɛna kosɛbɛ, sabula BAMEX o jɛrɛ senfɛ, Mali jamana ni jamana cɛ siranɛbɔ minisiri, ale bɔra k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko olu ni Amerikaw ma nin kuma in kɛ don kelen da kelen. U ma a kuma fɔ, u ma deli k'a kuma fɔ, wa a ma deli ka na fana sɛbɛnna, sɛbɛn min n'u ye ŋaniya ɲini kɛ olu fɛ. O dankɛnɛyali min kɛlen filɛ nin ye, kɔlɔsilibaaw ko ko nin de bɛ jasiran don Ameriki ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na, sabula u b'a jira k'a fɔ ko kuma min filɛ ka fɔ nin ye, hali n'o y'a sɔrɔ a porokotor'u la, a tɛ senba kan. Wa min ye Diop ye, a ko min ye jamanaw taabolow ye, jamanaw bɛ sigi sen minnu kan, ko b'a jira k'a fɔ ko bonya ni karama kɔnɔna na, aw kan ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ. Kuma tɛ laɲini min bɛ ka kɛ, n'o y'a sɔrɔ a magoɲɛ bɛ Mali ye, o ka se ka dɔn. Fala ye jateminɛlikɛla wɛrɛw ko ko Amerikaw mago t'o la dɛ, olu k'u ta ye diɲɛ ye. Dugu maa jɛ don min ni Trump bɔra ka min kɛ, a y'o kɛ. An bɛ se k'an labɛn k'an sigi, kuma tɛ nin waati na wulikajɔ min bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ, k'olu kɔni bɛ taa an ka wolomasiri tabaw kanu na. Don ni waati nataw, o de bɛ se k'a jira an na. Nka min ye sɛbɛn in ye, halisa a ma bila Trump ka tabali kan fɔlɔ. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma dan o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. BAMEX ale tako filanan kan ka kɛ novembre kalo la an ka jamana kɔnɔ. Diɲɛ marafa feerelaw, olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan novembre kalo tile 9 ka taa bila tile 13 la, kununko alamisa, ka se ka ɲɛfɔli kɛ o ko la sa. Minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka minisiri, ale nagakɔrɔla la, ale ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan, général de division Umaru Baru Jara. A kɛrɛfɛ sa, min ye minisiri bɛ jamana kɔnɔna lakana kunna, n'o ye Dawudi ye, o tun bɛ yen. Gouvernement maa wɛrɛw fana tun bɛ yen, ka taa fara min ye Turikikaw ka lasigiden kan. An ka jamana ni jamana cɛ siranɛbɔ minisiri fana tun bɛ kɛnɛ kan. Zen ta sa ko ni Ala sɔnna a ma, tako filanan in, jamana 6 y'i kan bɔ ka ban. Turiki sango ale min kun kɛlen tun bɛ kɛnɛ kan, Russie ani Chine, Azerbaïdjan, Soudan ani États-Unis, k'olu bɛɛ lajɛlen y'u ka ŋaniya siri ka ban k'u bɛna ye jɛrɛ in kɛnɛ kan. Famara Berete, ale tun bɛ, a ye min sɔrɔ, an ka jɛ ka o lamɛn. Bamananw ko ni ko kun fɔlɔ jara, a bɛ dafa fila. Maramafɛnw, kɛlɛkɛminɛnw tɔgɔla sugu tako fɔlɔ kɛra sewa ye Bamako. O mun y'a sɛbɛntiya ko Mali dayɛlɛn bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye, wa an ka finitigilakaw wulilen don k'u jɔ ka juguw kɛlɛ ni ka lakana sinsin. Ka da o de kan, BAMEX tako filanan baaraw daminɛna, mun bɛna kɛ novembre kalo tile 9 ka taa bila a tile 13 la Bamako ani Kulukoro kɔnɔ. Danfaraba min bɛ ɲinan ta ni sango cɛ, o de ye Mali ni jamana 6 de bɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ. Wa sugubulon in bɛ kɛ taasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka minisiri min burunna, général d'armée Sadio Kamara ma. Minnu bɛ marifa dilan ni minnu bɛ kɛlɛkɛminɛn ni fɛn ninnu dilan diɲɛ kɔnɔ, bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Donc salon ta, an y'o kɛ, o ɲɛna. Donc ɲinan ta, an y'a laɲini, gouvernement y'a laɲini k'a fɔ ko ka segin deuxième édition, nin y'a siɲɛ filanan ye. Donc an tun nana ka n'o o dayɛlɛli de kɛ, a baara bɛ kɛ cogoya min na o ɲɛfɔ mɔgɔw ye, commission min bilala, olu ye baara mun kɛ, ani ka information di mɔgɔw ma pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ a baara daminɛna. A Bamexi bɛna kɛ novembre tile 4, tile 9 ka taa tile 13 la. A bɛna k'o la tile 2, o bɛ kɛ minɛnw bɛ yira fɛn na, FEBAK la. U bɛ taa sɔrɔdasi minɛnw yira ani drone, fɛn fɛn bɛ yen mun ye sɔrɔdasi kɛlɛkɛla, o bɛ taa yira. O ye don 2 ye. Don 2 laban, i bɛ taa Kulukoro champ de tir la, marifa bɛ taa ci yen. Fɛn fɛn bɛ yen, fɛn fɛn bɛ yen n'u nana yira fɛn salon kɔnɔ, an bɛ taa ka t'o ci pour que jamana k'a dɔn, voilà, mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ voilà mun de don. Bon, Bamexi kun yɛrɛ ye mun ye? A kun ye mun ye? Ka Bamakɔ kɛ yɔrɔ mun ye, c'est quoi, kɛlɛkɛminɛnw minnu bɛ kɛlɛminɛnw fɛn na, an bɛɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka hakilina falen, ka n'u ka dɔnta an'u ka ɲɛta ka n'o yira yan, pour que a bɛɛ ye mun ye, a bɛɛ ye jamana lakanani ko ye. Mali dɔrɔn tɛ, AES jamana dɔrɔn tɛ, Afiriki jamana yɛrɛ de don. Donc ɲinan ta in na, salon ta in kɛra ni partenaire kelen ye, Turquie, mais ɲinan ta in, pour le moment la, jamana baden de bɛ nalen. Invitation bilala ka taa, mɔgɔ bɛ bɔ Asie ka na, mɔgɔ bɛ Europe ka na, Américains b'a la, minnu b'a la, k'u bɛ na, u y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna participer a la. Invitation taara ka ban, donc an b'o stade la. Aw yɛrɛ la k'a fɔ Bamexi tako filanan baaraw labɛn dayɛlɛli in kɔnɔ, maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen, i n'a fɔ an ka jamana gouvernement minisiri caman, Bamexi ɲɛnabɔlikulu ɲɛmaa ani Turki lasigiden, fintigilaka ɲɛmaw ani maaba caman wɛrɛ. Bamexi tako filanan in kɛnɛ kan, jamana 15 de welelen don ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen, minnu bɛn'u ka minɛnw yira sugubulon in kɔnɔ. Kɛlɛkow minisiri 25 ani duguba kɔnɔnaw lakana minisiri 13, wele bilalen don olu de ma. Général de division Umaru Jara, an ka jamana kɛlɛko ni lakanako minisiri délégué ka kɔrɔfɔw la. Ayiwa, Fala ye min fɔ, Abulayi Jɔpu, a tun bɛ nin laseli in kɛnɛ kan. Laseli in senfɛ, min ye Américains ka kuma min bɛ ka fɔ, a ye min sɔrɔ ka fɔ a la, an ka jɛ ka minisiri lamɛn. Des États-Unis ou d'officiels américains sur cette question. Nous attendons de voir quelle posture le gouvernement américain aura. Mais je peux vous assurer que le Mali n'est pas assis en train d'attendre que d'autres viennent régler notre problème. Vous savez, il faut juste aller sur nos trois principes encore une fois, qui sont absolument très clairs pour travailler avec le Mali. Il faut respecter la souveraineté du Mali. Il faut respecter les choix souverains du Mali et prendre en compte les intérêts des populations. Et la dernière chose que je veux dire, c'est que le Mali compte sur lui-même. Le Mali compte sur son intelligence, sur ses ressources, sur ses forces de défense et de sécurité, sur ses propres moyens pour régler les problèmes. Et la moindre des choses que nous pouvons attendre d'un partenaire est de venir demander au Mali de quoi le Mali a besoin. Je crois que ce que vous devez retenir, c'est que le Mali, encore une fois, travaille sur la base des principes. L'Algérie, comme d'autres pays, sont des pays voisins du Mali. Le Mali est condamné à travailler et à chercher des solutions pour une coexistence pacifique, pour que nous puissions entretenir des bons rapports de voisinage avec tous nos voisins. Nous n'avons pas le choix. Cependant, pour qu'on arrive à cela, comme vous savez, il y a eu des premiers pas qui ont été posés. Je ne vais pas aller dans le détail pour aller dans le dégel de nos relations avec l'Algérie et à partir de ce dégel, reconstruire la confiance entre nos pays pour qu'on puisse travailler ensemble. Tout ce que le Mali souhaite, c'est qu'encore une fois, que notre pays soit respecté, que sa souveraineté soit observée, qu'on ne s'ingère pas dans les affaires intérieures de notre pays et que nous puissions travailler ensemble à chercher des solutions pour que nos populations puissent vivre et aller et venir en toute harmonie. Et cela s'applique à tous les pays voisins du Mali et c'est sur la base de ces principes que notre pays travaille. Nous ne voulons pas singulariser un pays en particulier. Merci. Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o o ye Jean Élisée Daw ye, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan armée a n'a dɛmɛjɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Rusilakaw ka sɔrɔdasiw ye dugukoloko hukumu kɔnɔna na, u ye siganamaa dɔw ye nin kalo in tile 23 Kidali masurunna na. Banbaanci jɛkuluw don, u y'u sɛgɛsɛgɛ k'u dɔn k'a dɔn min ye JNIM ni FLA maaw don. O la sa, sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, min ye armée ye, ale kɔni ye ta tugu a maa ninnu bɛɛ lajɛlen la. O nɔgɔnin kelen fana fɛ, o tile kelen fana kɔnɔna na tuguni, maa wɛrɛw fana sɔmi kɛra olu ma, olu tun bɛ jɛkulu kelen tɔgɔ la Soribugu masurunna na Kita ale kɔnɔna na. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa, min ye pick-up minɛn minnu tun b'a kɔnɔ, n'u bolominɛnw, olu bɛɛ lajɛlen fana filenkolon ci k'o dakolon ci. Sɛgɛsɛgɛliw ni ɲɛɲininiw tun bɛ duguma yaasa k'a dɔn kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen, olu bɛ se ka baara min kɛ. O jateminɛw tun bɛ sen na waati min na bataki ale bɛ se anw ma. État-major ɲɛmaa, n'o o ye Jean Élisée Daw ye, ko wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman, ko ka u fo la Mali a kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen, k'u ka wulikajɔ bɛna kɛ maaninfin n'u bolominɛn bɛ se ka lakana cogo min na, bɛn ni kelenya bɛ se ka na. Nka dugudenw k'a bila u kunna, u kan ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma don don su ani tile, baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min. O hukumu kelen kɔnɔna na, an bɛ taa Tumutukaw fɛ yen. GTIA min bɛ yen, n'o tɔgɔ dalen don Sɛgɛ la ani Alifarugu 18, olu kɔni labɛnna ka ban. Labɛn in a baara kuncɛ kɛnɛ kan sa, min ye gouverneur ka directeur de cabinet, n'o ye Mamudu Tenbeli ye, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Min ye GTIA in ye sa, n'o ye GTIA Sɛgɛ ye, ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Gundamukaw fɛ yen ma. Alifarugu 18 na, ale bɛ lɛrɛ bolofara sabanan hukumu kɔnɔna na dugukoloko tɔgɔ la. Maa min tun bɛ sa, n y'a fɔ, Mamadu Tenbeli, ale ye gouverneur ka directeur de cabinet Tumutu kɔnɔna na. Min ye dugukoloko bolofara sabanan yɛrɛ ɲɛmaa, colonel Sedu Basiru Ɲaga don silencieux, ka taa se wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma, u y'a jira sa ko tile 45 ninnu bɔra ka o kalan de kɛ ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan, sabula kɛlɛkɛcɛ minnu don, ni kura de fiyɛra u la nin waati in na baara taabolo kura la. Maaw fana bɛ yen sa, mugu ci sira fɛ, minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye ni PKM ye 17, ale ni LRC, u y'olu fana sugandi, sabula bi bi na wolomasiri tabaw k'olu maaw ɲini. Tenbeli ko wolomasiri tabaw bɔra ka nin min kɛ nin ye, ale ɲɛ ye min ye baara kuncɛ la, a bɛ maa wasa kosɛbɛ. Seyidu Basiru fana y'a jira sa k'a fɔ ko hakilisigi bɛ nalen, sabula min ye ninnu ye, nin ye kunfɔlɔw ye ni na gani ani ka se ka dɔ fara dɔnniyaw kan. O baara bɛna se wolomasiri tabaa caman ma ka se ka nin kalan ɲɔgɔn na k'u kunna, yaasa u bɛ se ka jo cogo min ka se ka baaraw kɛ. Min ye camp directeur min bɛ centre in kunna Tɔnbukutukaw fɛ yen, ni ale ye nin kalansen bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi, foli ni tanu taara ka ɲɛsin ale fana ma a ka baara kɛcogo ɲuman na jamana kɔnɔna na. Min ye kalanden ninnu yɛrɛ sa, a fɔra u ɲɛna sisan k'a fɔ ko degun bɛ degun na, k'u tɛ se k'o kun tuguni, o kuma banna. Min ye marifa cicogo ni marifa cogolo cogo ni marifa kɛlɛ kɛcogo, tile 28, tile 45 kɔnɔna na, u ye fɛn caman faamu. Wa u k'a bila u kun na, kalankuncɛba in mana ban fala ye, u bɛ k'a bila u kunna k'u bɛ taa kɛnɛ kan hɛn. DDR o maa dɔw, olu sugandira a la. Min ye sous-GTIA yɛrɛ, n'o ye Alifarugu 18 Lerekaw fɛ yen, ale commandant Modibo Jara, a ko ko a wasara, wasa k'o ye ale ta ye, sabula min ye ni kɛnɛ kura fiyɛ filɛlen filɛ ale ka cɛdenw na nin ye, o bɛna n'a to sa baaraba minnu bɛ u bolo Lere marabolo la, u ka se ka olu kɛ ka ɲɛ, ale ni Gundamu fana marabolo bɛɛ lajɛlen na, maaw n'u bolominɛw ka se ka olu dɛndɛ, min ye escorte ye k'olu kɛ ka ɲɛ. O faamuyaliko ɲuman, u y'o fana sɔrɔ. N'an bɔra ye fala ye, an bɛna minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka nagakɔrɔ minisiriya la bi bi na, n'o ye Baru Kɛlɛtigi ye. Ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don an ka jamana kɔnɔ, n'o bɛ jamana kɔnɔ lakana ko bɛɛ lajɛlen kuma fɔ bi, secteur sécurité, o maa ɲɛmaa, o y'an ka chef d'état-major kɔrɔ ye, Abulayi Kulubali. A y'olu bisimila ɛri 2 ɲɔgɔn ko, u y'u da don min ye kɛlɛ taabolo kura, fɛɛrɛ kura minnu sigilen, baara min kan ka sigi sen kan, jɛkulu yɛrɛ kan ka taa sira minnu fɛ ka se ka baaraw sigi sen kan kosɛbɛ lakanako ta nasira fɛ, o ɲɛfɔr'u ye. Yirala sa k'a fɔ ko don nataw la, min ye jamana kɔnɔ lakana falen ni baara minnu kun sigira sen kan, a na kurakuraya ka se ka ɲɛfɔli kɛ sa, kɔmasegin baaraw ka se ka kɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. U y'o fɔ kumakuncɛ la, u tilalen kɔ u ka baro in na. N'an bɔra yen, an bɛ taa armée de l'air la fala ye. Armée de l'air, a bɛ fɔ ma sa ko unité cynophile, nin olu fana siɲɛ fɔlɔ ye k'o sɔrɔ koyi. Wulu minnu bɛ yen bi fala ye, n'u bɛ se ka kunbɛli kɛ, n'u bɛ kɛlɛ kɛ, o wulu, n'o y'a sɔrɔ an tun b'a dɔn ni gendarmerie maaw ye, min ye armée de l'air ye, an ka pankuruntigiw, olu fana ye dɔ dilan u yɛrɛ ye fala ye. O la sa, ko kurunbonkarili kɛnɛ kan sa, u ka ɲɛmaa, n'o ye chef d'état-major armée de l'air ye, général de brigade Alu Boyi Jara, an ka petit-petitnin, ale tun b'o ko kɛnɛ kan nin kalo in tile 23. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra. Maa minnu ka baara ye wulu ninnu lajɔli ye, wulu ninnu minɛcogo ye, wulu ninnu u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na Senu ale ni pankurunjigin kɛnɛw ni maramafɛnw la kɔlɔsili la, u ye kalo 6 kɛ o la. O senfɛ sa, a yirala k'a fɔ sa ko min ye wulu maracogo ye, wulu minɛcogo, wulu baarakɛcogo, min ye a bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka kunbɛli kɛ, ka fiɲɛw ta, ka min ye ko jateminɛ, ka se ka kibaruya ɲɛnamaw fana di, u y'o baara kɛ. O senfɛ sa, min ye sergent Mohamɛdi Kulubali ye, ale ye an bɛɛ da fala ye 18, ale y'o sɔrɔ 20 kan, o y'a sɔrɔ anw bɛ 12 la. A ma ja, an kɔni tɛmɛna o, an kɔni an fana ma mention pitié sɔrɔ o, ɔhɔ, an b'a la yen. O la sa, chef d'état-major n'o y'an ka petit-petitnin ye, Alu Boyi Jara, a ko ko a b'a a f'u ɲɛna fala ye, kɛlɛ min b'an kun kan bi, fɛɛrɛ sugu o sugu bɛ yen ni armée bɛ s'a la, a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ kɔni ye olu ka wuluw dilan k'u labɛn i n'a fɔ gendarmerie taw an b'olu ye cogo min, ko nin y'a kun fɔlɔ ye, ko wa ko min ye armée de l'air ye, k'a bɛna nin kɛ a ka base bɛɛ lajɛlen na walasa maramafɛnw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min, pankurunw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min, nin wulu ninnu fana fɛ, u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye a la, ko o na kɛ. Nka fɔlɔ, ni wulu ninnu u tɛ balo falaka la dɛ. Ninnu ninnu kɔni tɛ kinitɔ dun maa ye o, kuma tɛ sɔtɔ kɔni, u t'o dun fo ka min kɛ. Ni a bɛ Alu Boyi Jara ɲɛna k'a b'a ka sɔtɔ di ninnu ma, ninnu tɛ sɔtɔ dun dɛ. Ninnu bɛ balo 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 ko maaninfin bɛ balo cogo min fala ye. Wa jala b'u la han, ahan, kanu filɛ ta, jala b'u la dɛ. A minɛbaa ni wulu ninnu bɛɛ lajɛlen, n'u ka jalaw don. O la sa, ko a b'a ka cɛdenw fo kalo 6 kɔnɔna na, u filɛ ne ka min ye faamuya nin ye, u k'a bila u kunna ko u ye kalan min kɛ, a tɛ sɔn daga sunɔgɔ ma fala ye. Kuma o kuma, f'i sɔmi ka janya, i ka dɔ fara i ka dɔnta kan. Wulu ye fɛn ye, ale hakili ka bon, min ye fɛɛrɛw ni kow ye, a b'olu faamu, i fana ka se k'a tɔpɔtɔ ka bɛn n'o ye, k'a lakɔlɔsi. Ko min bagan min fil'u bolo nin ye fala ye, ko bagan tɛ k'i b'a bila ten ko an ye ɲɔgɔn faamu ka ban dɛ. Ale ka baara bɛ kɛ ni kasa de ye ani duguma, a bɛ kuma minnu ni fɛn minnu mɛn. Ko ɲuman ye min ye, aw kana janya ɲɔgɔn na, n'o tɛ on se retourne contre toi hein. O y'i kɛlen a ka sɔgɔma daraka ye don kelen. O la sa, ko wolomasiri tabaw minnu bɛ armée de l'air la, u y'a ko kuncɛ ni défilé mankanni ye, ka taa k'a jira sa k'a fɔ k'u ka baro bolofara fɛn fɛn bɛ yen sa, ko ni ɲɔgɔnna bɛna sigi o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. An bɛ taa Kalabankurakaw fɛ yen fala ye. Kalabankura polisi, o ɲɛmaaya bɛ maa min bolo, o ye commissaire principal de police Sama Jara ye. O fana y'an ka petit-petitnin dɔ ye, l'enfant. Min ye Cɛba Kante ye, o y'a ka dankan ye. K'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ la sa ka n'a bila tile 17 la fala ye, u ye tɛgɛ kɛ maa 5 la, maa minnu ɲɛ tana ye moto ye koyi. Maa 4, olu kɔni ta ye moto ta ye. Min ye maa 1, o ta ye téléphone portable iPhone, n'ale y'o ye, n'a ma ta, a tɛ lafiya fiyewu. Maa fɔlɔ min tɛgɛ kɛr'o kan fala ye, FD don, san 23, a na kɛ maa ninnu ka maa ye ko olu tɛ ban ko la, u bolo tɛ bin ka wuli. U ye ale minɛ, moto taxi, a y'o de suɲɛ. A donna maaw fɛ yen ka bɛɛ lajɛlen dalen to sunɔgɔ la Kalabankura ACI, ka taa n'u ka moto taxi ye su ko ni dugusɛjɛ cɛ. A ɲinina fo ka taa dɛsɛ, fo brigade maaw, olu taar'u bolo d'a kan don min na, min ye juillet kalo tile 5 ye san 2026. Sigana maa 2 fana minɛna, minnu tɔgɔ ye DAI ye, san 26 fana. M'a f'i ye n k'a bɛɛ ye maa ninnu ye bi ya. SM, san 22, olu fana, olu filɛ nin fala ye, ka taa moto jɔlen dɔ sɔrɔ Jakarta terrain, a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko Jakarta terrain Kalaban. U taara moto jɔlen dɔ sɔrɔ atelier da la, ka sin k'u duuru a kɔrɔ ka k'u bɛ taa n'a ye. Maaw de welewelema bila sa ka tɛgɛ kɛ u kan, ka t'u di polisilakaw olu ma. O kɔlen kɔfɛ, kalo tile 23, siganama wɛrɛ fana minɛna tuguni, MS, san 18. Ale kɔni nana dɔrɔn ka se k'i kari ka don mɔgɔw ka du kɔnɔ ten, ka taa Jakarta jɔlen dɔrɔn k'a bɛ taa n'o ye. Ko k'a nin y'a kɛcogo wa jarakɛ? Tɛgɛ kɛra ale fana kan. O y'a sɔrɔ ja jagokɛlaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kun ɲɛ b'a la. U sera k'ale magɛn k'a di polisilakaw ma. Ni maa 5 bɛɛ lajɛlen, u bɛ ka ɲɛfɔli kɛ bi. Min ye juillet kalo tile 17 ye sa, maa laban min minɛna, o ye AT ye, san 19. Ale kɔni ta kɛra moto suɲɛ ye, min ye Jakarta terrain o masurunna na Kalabankurakaw fɛ yen. Maa 5 in bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen don bi finitigilakaw, kiiri tigilamaw ka bolo kan. Mandat de dépôt, o dar'u kan. Nin b'a jira sa ko min ye polisilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka kɛ n'u ka ɲɛmaa, n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone, a kɛra tare tare ye. Minisiri Dawudu, ale ni ne ɲini fɛ, polisiw ko sa ko ni maa maa mago b'u la fala ye, 101, i b'o dasi Su ani tile b'u sɔrɔ. Kɔnpoli Berete, an b'a fana fo polisi direction kɔnɔna na, sɛbɛn fasirila ale fɛ. Mali ale ni Maroc ka kan ka jɛrɛ belebeleba kɛ bi Falaye, a fɔ ma sa grande commission. Yan'o cɛ, min ye nin kalo in tile 23 baara ninnu, 22 baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna kunun ko jɛrɛ belebeleba in tako naaninan, yan'o ka dayɛlɛ, jagokɛla minnu bɛ jamana fila in na, olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Falaye. Musa Galabu, n'o ye Musa Alasani Jalo ye, an ka jago minisiri, ani Riyad Mezzour, olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Falaye fɛɛrɛ kɛnɛ belebeleba kan sa. An ka jagokɛlaw ka ɲɛmaaba, n'o ye Maju Sɛnpara, ale tun bɛ yen. Kɛnyɛrɛye tigilamaw ka soba min bɛ yen, n'o ye CNPM ye, Mosadɛki Bali, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan. Juraw camanba nana tɛgɛdiɲɔgɔnmaw bɛ se ka kɛ cogo min na Mali ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ. Seru Nantumew bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ye Falaye, k'a jira sa k'a fɔ an ka juraw ni Maroc juraw ni Maroc bɛ baara minnu k'an fɛ yan bi bi in na, ko farafinna jamana na, jamana min bɛ yen bi n'o bɛ baara kɛ yan kosɛbɛ, k'o ye Maroc jamana ye. Telefɔnikow b'o la, u bɛ sanuko la, min ye kalanko b'o la, ka taa se kɛnɛyako ma. Baloko kɔni, o kɛrɛbɛtɛ, sabula Maroc namasa ni Maroc lemuru ni Maroc pomme de terre kɔni fɛnsɛnnen don an ka sugu kɔnɔnaw na bi kosɛbɛ. O la sa, k'a ka kan an ka se k'an sigi ka ɲɔgɔn filɛ. Aw bɛ nin k'anw fɛ, an yɛrɛ bɛ se ka taa mun k'aw fɛ yen? O baaraw kɔnɔna na sa, tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn dɔw la, sɛbɛn minnu n'a to sa ni ye Maroc jamana ni an ka juraw ye, u n'u bolo don ɲɔgɔn bolo ka se ka baara kɛ. Min ye Abulayi Jɔp ye, ale fana tun bɛ nin jɛrɛ in kɛnɛ kan jɛɲɔgɔnkɛ o kɛrɛfɛla la Falaye. Nin waati in na Bamakɔ kɔnɔ, an bɛ se k'a jira sa k'a fɔ bi jumadonya in na Falaye, nɛgɛ kanɲɛ 5 waati, sitɛrini 880, o de donna Bamakɔ kɔnɔna na bi. Convoi in, ale lakana bɛɛ lajɛlen kɛra an ka wolomasiri tabaw fɛ, baara kɛcogo ɲuman ni basigi ni lafiya kɔnɔna na. Nin bɛna n'a to sa, min ye tajiko dɛsɛ kɔni, a bɛna na dɔgɔya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ, sabula dɔgɔkun tɛmɛnen dɔrɔn, min ye sitɛrini 1000 ani kɔ, o de sera ka don. Nin dɔgɔkun in fana na tuguni, a daminɛlen de filɛ nin ye Falaye, 880 min nalen filɛ nin ye, a na warankata ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogoya min na jamanadenw fana bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min. Ni Bamakɔkaw bɛ ka taji san bi station na Falaye, mankan t'a la, aran tɛ yen. K'o sababu ɲuman, o ye wolomasiri tabaw ka cɛsiri ye, min ye jamana ɲɛmaaw fana ka wulikajɔ ka taa fara sofɛriw, an kana ɲinɛ olu kɔ fiyewu, sabula u jɔyɔrɔ ka bon nin baara ninnu kɛli la. Ko nin sitɛrini bɛɛ lajɛlen nana Falaye hɛrɛ ani baden na, o donna 5 heures du matin Bamakɔ kɔnɔna na. DGCC, ale ka wulikajɔ wɛrɛ fana bɛ yen ka ɲɛsin quincailleriw ma Falaye bi, ko siman sɔngɔ ko a kuma cayalen don kosɛbɛ. Maa caman y'a jira sa k'a fɔ ko siman kɔni, n'o y'a sɔrɔ sɔngɔ sugu bɛɛ b'a la, DGCC ale ka sɔngɔ sigilen, maa man ka tɛmɛ min kan sa, o ye 20,000 ani 4000 ye. Min ye o hukumu kɔnɔna na, maa minnu bɛ sa n'olu tɛ k'o baara kɛ a kɛcogo la, DGCC ye wulikajɔ kɛ sa ka magasinw ni quincailleriw caman datugu. Min ye jura dɔw ye, feerelikɛlaw, olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ko in Falaye, k'olu tɛ se ka a to o la han, sabula olu bɛ taa ta min ye 20,000 ale ni 10,000 ale ni 3800, ko n'a fɔra k'olu ka n'o feere min ye, k'olu ka n'o feere 24,000, k'olu ka tɔnɔ ka dɔgɔ, k'olu ta kɔni y'a la tasara dɔrɔn de ye, k'o tɛ se ka ɲɛ. K'o de la k'olu fana bɛ k'a feere sɔngɔ la, sɔngɔ min ka ca n'o ye. DGCC ko ko nin ye sɔngɔ sigilen ye, sɔngɔ min bɛɛ lajɛlen kan ka jɛn ni a ye k'a kɛ. Maa maa ma sɔn sa, ko ka fɛ u ko ko n'a ma ɲɛ min kɔ, ko DGCC ka yɔrɔ fɔ, u bɛ taa siman ta yɔrɔ min na da nɔgɔ na ka na feere maaw ma, k'o bɛ fo olu la. Ko n'o tɛ, ko tancogo na ka na olu ka yɔrɔw datugu, olu ma jɛn n'a ye. Nka maa minnu yɛrɛ bɛ ka siman san bi Falaye, olu yɛrɛ ko k'olu ka laɲini tɛ nin ye koyi. Olu bɛ fɛ siman yɛrɛ ka na sa min ye 18,000 de la, sabula k'o de y'a dakɔrɔ ye. Ko n'a nana 18,000 na, k'olu b'a fɔ ko tare tare. Ko n'o tɛ kɔni, ko 24,000, maa caman y'a jira sa k'a fɔ k'o fana sɔngɔ ka gɛlɛn. Dɔw yɛrɛ y'a jira fana k'a fɔ ko min ye siman ko yɛrɛ ye bilama ye, a jɔrɔnaba ye min ye, an ka sira caman datugulen. Nin bɛɛ n'a ta, min ye Gawokaw fɛ yen, siman bɔrɔ kelen Falaye, u bɛ k'a feere min ye 2400, a bɛ ka feere Gawokaw fɛ yen o la. Tɔni 20 ani 4000, 40,000 ani 4000, u bɛ ka tɔni feere o la. O la sa, Gawokaw y'u ta fɔ ko Alizeri sira datugulen ko ma, ko lakanabaliya fana ko o bɛ yen. Nka DGCC ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira sa, maa maa kɔni b'a feere olu ka sɔngɔ sanfɛ, u n'u ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen datugu. APDP ale jɛrɛ jɛkulu belebeleba y'an ka jamana kɔnɔ maaninfinw tɔgɔla sɛbɛn o la kɔlɔsili baara kan ka kɛ olu fɛ. Tɔn ɲɛmaaba o ye professeur Mamudu Samaseku ye Falayi. A ko n'a ma ɲɛ diɲɛ yɛlɛmaw ni waati yɛlɛmaw ni ko yɛlɛmaw bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, f'olu yɛrɛ ka jɛkulu maaw k'u bɛrɛ bɛn ni o ye. Nansarakan na a b'a fɔ ma ko intelligence artificielle, hakilijagabɔ kura ka se ka biɲɛ bɔlɔlɔ sanfɛ baaraw teliya, ko u bɛna na kalansen sigi u yɛrɛ ka tɔndenw kunna o ko hukumu kɔnɔna na. N'a ma ɲɛ ko aw de kan ka maaw tɔgɔla sɛbɛnw lakɔlɔsi, aw kan ka kɛ misali ye fɛɛrɛ fɛn fɛn mana sigi bɔlɔlɔ sanfɛ, aw yɛrɛ ka faamuyali sɔrɔ a la. Min ye Mamudu Samaseku ye, a ko ko nin ko in bɛ tali kɛ APDP yɛrɛ ka dili donni a n'a ka ko faamuyaliw ka kɛɲɛ ni farafinna yɛrɛ kelenyatɔnba min sigilen don maaw tɔgɔla sɛbɛnw lakɔlɔsili kunna. O de y'a jira sa k'a fɔ ko min ye intelligence artificielle ye Falayi, a sigicogo n'a taacogo a ka ɲɛfɔ tɔndenw bɛɛ lajɛlen ye. Kalansen senfɛ sa, min ye dɔnniyaw ye, dɔ bɛna fara olu kan, taabolo kuraw bɛna ɲɛfɔli kɛ olu ye. Intelligence artificielle yɛrɛ a maɲɔgɔlɔn n'a a womisɛnw bɛɛ lajɛlen, gɛlɛya ni degun minnu b'a la ani fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan ka kɛ ni maaw tɔgɔla sɛbɛnw lakɔlɔsili ye, o na da jira APDP kɔnɔmaw n'a commissaires bɛɛ lajɛlen na. Falayi, parce que APDP la mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ baara kɛ APDP direction na, mais maa minnu bɛ yen n'olu b'a ko bɛɛ ɲɛnabɔ, n'o ye commissaires ye, bureau t'olu bolo yen, olu ta talen don baarakɛyɔrɔ la de. Ni session de bɛ yen, olu bɛ na. Donc u y'u bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka nin kalan in kɛ u bɛɛ kunna ɲɔgɔn fɛ, yaasa u ka se k'a faamuya. Sabula ni ninnu bɛ décision ta, a lawaleyali o ye anw minnu bɛ kɔnɔna na don o don, anw ni yɔrɔ ninnu ani Ismaël ninnu, anw de bɛ don o don kɔnɔna na, ani président yɛrɛ n'o ye Samaseku ye, anw ka se ka dɔɔnin dɔn ko na. O y'a jira sa k'a fɔ k'u tɛna dan nin fana ma. N'i ma ɲɛ k'i ye maa kalan Falayi, a minɛn fana b'o ɲini ka d'a ma dɛ. Ɔhɔ, ko nin kɛkun bɛɛ lajɛlen sa, maa minnu bɛna ngilibitili kɛ ka taa ŋanamu ŋanamu kɛ intelligence artificielle la, n'i nana olu n'i kɔ bɔ fiɲɛ na k'a jira k'a fɔ minɛn b'olu yɛrɛ fana bolo min bɛ se ka lakɔlɔsili kɛ, tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka se ka o faamuya. An bɛ te fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na jamana kɔnɔna kibaruyaw, togodaw ni marabolo kibaruyaw la. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa. Marabolo kibaruya bɛ daminɛ ni Direkaw fɛ yen. Dire musow, olu bɛ wuli ka jɔ la bi Falayi, k'a jira sa k'a fɔ ko min ye musow tɔgɔladon ye, musojɛkulu ɲɛmaa maa 150 Dire kɔnɔna na Falayi, olu de farala ɲɔgɔn kan sa musow tɔgɔladon, n'o ye farafinna musow tɔgɔladon ye, juillet kalo tile 31, o labɛn baaraw k'olu sigi sen kan. U y'a jira sa k'a fɔ k'an ka waleya min k'a ko hukumu kɔnɔna na, k'o bɛn k'o bɛɛ kan yaasa musow, togodala musow, olu ka se ka yiriwali baaraw sɔrɔ cogo min. Duwanzakaw fɛ yen, musojɛkulu fana wulilen don k'u jɔ kin bɛ se ka jɛ cogo min na. Mara ɲɛmaaw y'u fara ɲɔgɔn kan sa u ka se ka saniya baaraw sigi sen kan u ka kin duurunan. Baara in kɛra ale kɔnɔna na kɛnɛ kan ye sa, ɲɛfɔli kɛra bɛɛ ye, bɛɛ bɛ se k'i ka kin furan cogo min, i ka dogodogonin ɲɛw furan cogo min na, saniya baaraw k'olu sigi sen kan yaasa dugu bɛ se ka lafiya ka kisi banajugu tɔɔrɔ ma. Musow ye layidu ta ko n'Ala sɔnna, furalan kɔni a tɛna na da olu bolo tuguni Duwanza n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Segukaw fɛ yen, APDP bolofara min bɛ yen, ale ye jɛrɛjɛkulu, faso ka baarakɛda jɛkulu ni kɛnyɛrɛye tigilamaw k'olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli k'u ye APDP yɛrɛ ka baara ye mun ye, maaninfin tɔgɔla sɛbɛn n'a bugunnatigɛ sɛbɛn bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di n'a b'i bolo baara la, yaasa kɔlɔlɔ minnu b'a la ani laɲini minnu kɛra u fɛ ani sariya min kɛlen don k'olu yɛrɛ lasigi sen kan, o bɛ fɛn minnu fɔ k'o ɲɛfɔ Segu bɛɛ lajɛlen ye. Baara in kɛra sa ɲɛfɔliba ye, ɲɛfɔli min b'a to sa baarakɛyɔrɔ fana kan se k'u tanu bila dɔn k'a yir'u la k'a fɔ Falayi, a tɛ bɛn maa si ka taa caméra de surveillance sigi i ka baarakɛyɔrɔ k'a sɔrɔ i m'a fɔ baarakɛlaw ye, wa a tɛ bɛn fana i ka taa i k'a sigi k'a sɔrɔ i m'a fɔ APDP fana ye, ale de bɛ yamaruya d'i ma a kan ka sigi cogo min na, a kan ka kɛ cogo min na. Sabula an dɔw Falayi, an kɛlen ka taa caméra de surveillance sigi hali ɲɛgɛn kɔnɔna na k'a bɛ mɔgɔw lakɔlɔsi. Ɔ bɛnkan tɛ o la, a kan ka sigi yɔrɔ min na, APDP de b'o danw f'i ɲɛna. Korokaw fɛ yen, kilasi kura 3 jɔra. Kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanso min bɛ yen n'o ye Saka Dama de ye, ale kɔnɔna na, min ye kilasi kura saba in ye sa, a kɛkun ye sa, maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila bi, olu ka se ka jabaala sɔrɔ. O la sa, diɲɛ seleke naani tɔnjɛkulu min bɛ yen, maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila, n'o ye HCR ye, ale de ye musaka bɔ ka se ka kilasi saba in jɔ. Baara ninnu kurunbonkarila sa juillet kalo tile 22, min ye tableaubaw ye ani tableauw ye ani minɛn minnu bɛ yen ni baara bɛ se ka k'o la sa, olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ. A yirala sa k'a fɔ ɲɛmaaw fɛ k'a kɔni bɛna dɔ fara kalan kɛcogo ɲuman kan. Kalanden 200, maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila, olu ka kalandenw denmisɛnninw fala ye, maa 200 de bɛ kalanso in kɔnɔna na. Sigiyɔrɔ tun tɛ a dɔw yɛrɛ bolo tuguni. Duwanzakaw fɛ yen hali bi, min ye dugudenw ye, u y'a jira sa ko tare tare taji kɔni a bɛ ka sɔrɔ nin kalo in tile 23. Min ye Duwanza ye, u y'a jira sa ko taji a kɔni bɔra 700 la fala ye ka na 230 la. K'olu kun mɛnna u m'a sɔrɔ o la, nka u bɛ dugawu kɛ fana, min ye taji bɛ ka na cogo min, n'a tora o cogo la, lala a na jigin ka feere sɔngɔ na, sɔngɔ min na bɛɛ lajɛlen b'a san sɔngɔ min na. Nka u yɛrɛ nisɔndiyaba yɔrɔ ye min ye, o y'u ka kuranko ye, sabula kuran sera ka k'u ka énergie la bi, ji bɛ ka sɔrɔ, kuran bɛ ka sɔrɔ, wa min ye yeelen fana, o bɛ dugu fan bɛɛ. Nin y'a kalo kelen ye olu tun bɛ dibi la, dibi juguba u ka yɔrɔ la. Bagindakaw fɛ yen, jɛkulu min bɛ yen n'o ye université privée franco arabe ye, IPAFA, ale ɲɛmaaba o ye Jara Abudulayi Mohamɛdi ye, ale ni a jɔɲɔgɔnw, maa minnu bɔra université la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rwandakaw fɛ yen, olu ye munumunu saalo kɛ. U n'u dɛmɛbaga jɛkulu, n'o ye docteur Abudula Mamari Kane ye, ale yɛrɛ ye sɛnɛ yakubaba ye, kalanfa fana don. Nin waati in na, ale de ɲɛsinnen don kalanko ma, min ye sɛnɛko ye IPAFA ale kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ yan, ani jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen sa n'olu bɛ sɛnɛko kunna, maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ sɛnɛ kɛ gakɔrɔlaw la fala ye, n'a bɛ fɔ o ma ko serre agricole, o min bɛ sigira Bagindakaw fɛ yen. Mali ale ni Rwanda ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na, OPIB Baginda, u taara olu lajɛ. Jɛkulu min bɔra Rwandakaw fɛ yen ka na sa, o ye Odari Associate Ltd ye. Rwandakaw y'a jira sa u ka sɛnɛ minisiriso ani Mali sɛnɛ minisiriso kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka nin kɛnɛba ninnu sigi fala ye, ko nin tɔnɔ ka teli, a nafa ka bon, wa min ye fɛn min bɛ sɔrɔ a la, o de ka ca kosɛbɛ. O la sa, jɛkulu min b'an fɛ yan, n'o o ye Abudramani Jara ye, ale yɛrɛ ye sɛnɛ matarafaba belebeleba ye, génie rural maa don, ingénieur don, nka ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi. Jɛkulu min b'ale bolo, o ye sɛnɛkunda ye. Sɛnɛkunda sa, ale de kɔni bɛ ka baara in lawaleya bi OPIB kɔnɔna na, ani OPIB directeur n'u ka baarakɛlaw n'u ka techniciens bɛɛ lajɛlen. U ye munumunu saalo kɛ sa, olu ni CAFAG maaw, ka se k'a jira sa k'a fɔ ko nin ye sɛnɛ taabolo ɲuman ye min sigilen don Bagindakaw fɛ yen fala ye. An yɛrɛ tɛna serre dɔ lajɛ n'a sɔngɔ man ca. Rwanda cɛnin petit petit ni a to ka na kuma bɛɛ, ɔ an t'a fɔ a ka dɔ d'an ma, an yɛrɛ k'an fari fila a ko la. Nin bɛ dan sigi min ye an ka jamana togodaw ni sigidaw kibaruyaw la. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na jamana kɔnɔna kɔkan kibaruyaw la. Mali, Nizeriya, Tchad ale ni Sudan ninnu tɔgɔla kumaw ka ca bi kosɛbɛ banbaanciwale juguwale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na fala ye. Jamana minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen don ka se k'u kɔ da banbaanciwale juguwale kɛbaaw la, ko ni jamana naani don bi wulikajɔ ni cɛsiri ani kɛlɛ kɛcogo ni kɛlɛkɛminɛnw kɛcogo la, n'o y'a sɔrɔ Tchad kɛlɛkɛcɛw, olu ye dugumala matarafa Mali sanfɛ ani duguma, ale ka wulikajɔ kɛlen don o la. Nizeriya, ale kɛlen don k'i ta kɛ kɛlɛkɛcɛ caman tali ye yaasa kalanden minnu bɛ bi n'olu kɔni talen don Boko Haram maaw fɛ, u bɛ se ka sɔrɔ cogo min. Mali ko ale kɔni nin waati laban in na, sannayɛlɛ bɛ ka sɔrɔ a fɛ, sabula a ye minɛn minnu sɔrɔ k'a bɛ ka baara kɛ ni o ye. Nin jamana saba bɛɛ lajɛlen k'u kan ka min fara u boloda fala ye, o ye ka sigikafɔ fana boloda, sabula bi bi in na, maa caman bɛ togoda ni buguda ninnu na u fɛ yen, a ka di u ye u fana k'u fɛlaw fɔ yaasa marifakan mana da, yiriwali baara bɛ se ka kɛ cogo di, olu yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo di. Sabula u yɛrɛ ka fɔ la, u y'a jira sa k'a fɔ duguden caman bɛ yen bi, u y'u sigiyɔrɔw bila, nka a ka di u ye u ka segin ka t'u ka sigiyɔrɔw la, sabula yen de y'u ka baarakɛyɔrɔw ye. Mali ni États-Unis ka kuma min ŋunuŋunu fana bɛ sen na, min ye diɲɛ kibaruyabɔlaw ye, u y'a ta k'a jira, u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Mali gouvernement ye, ale kɔni m'i da tugu fiyewu. A ye wulikajɔ kɛ k'a jira sa k'a fɔ ko waleya in a ti bɛn a ma, o ye kelen ye. Wa min ye Ameriki ye, ani o ma fɔkan foyi kɛ a ko la ka sigi sen kelen kan halisa. Min ye cɛncɛnfuga jamana na, Wagadugukaw fɛ yen, AES ale bolofara baarabaw ta nasira la jɛrɛba 4 labɛn bɛ senna wagadugukaw fɛ yen min bɛna tali kɛ jamanaw bɛ se ka cɛ sira tagama kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw polisilakaw olu ka sira fɛ k'o sigi sen kan sɔrɔko ta nasira fɛ pankuruko kuma min fɔra n'o o kuma bɛ sen na ka taa se bolofara wɛrɛw ma ani bolimafɛnko lakanako ni jamana 3 in k'u bɛna t'o dankɛnɛmaya burukinakaw fɛ yen dɔgɔkun nata in na ani u ka jamanaw fana cɛ sira ɲɛma la min ye wasadenw ye olu ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na ko nin baaraba 4 o labɛnnen don wagadugukaw fɛ yen dɔgɔkun nata in na sɔrɔko ta nasira fɛ Egypte ale ni Tanzanie ko olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye Egypte jamanakuntigi ye ale bɛ taama la nin waati in na Tanzanikaw fɛ yen u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye bolimafɛnko ta nasira fɛ ani sobaw jɔli u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na o hukumu kelen fana kɔnɔna na Benin ale ni Maroc fana y'u bolonɔ bila sɛbɛn na fo sɛbɛn 14 bɛɛ bɛna na se ka sɔrɔ min na sa min ye Maroc ye ale bɛna taa miiriyaba minnu ta ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a jira sa ko min ye Marockaw ye ko nin kuma in fana kɔnɔna na u ni Mali fana bɛ kuma ɲɔgɔnya la yaasa min ye Mali ni Maroc ye u ka se k'u bolonɔ bila bɛnkanw na kɛnyɛrɛye tigilamaw olu ka sira fɛ diɲɛ seleke 4 kibaruyaw la sa an b'a jira sa k'a fɔ ko halisa min ye détroit d'Ormuz kɔnɔna na ye Américains y'a jira sa ko kununko sufɛ k'u ye wuliliba 13nan fana kɛ tuguni ka gosiliw kɛ ka ɲɛsin Iran ma Iran fana y'a jira sa ko ale tɛ da ka sunɔgɔ la Amérique ka hakɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'olu n'o bɛɛ lajɛlen kari min ye Koweït ye o Jordanie ye o ka taa se Dubaï ninnu ma k'u tɛna da ka sunɔgɔ kɛ tuguni wa ko Américains k'a bila u kun na k'olu tɛna se ka u to yen Amérique yɛrɛ dugu kɔnɔna fala ye bi ko Trump a ɲɛsinnen don fɛn min ma o ye kalata nata ye maaw caman bɛ ka muruti k'a sababuya kɛ a ka kalata nata in na Sénat ale ni Chambre des représentants kɔnɔna na n'a m'a kɔlɔsi k'a tɛna se ka se sɔrɔ la Amérique jamanakuntigi a fana y'a jira sa k'a fɔ ko min ye bɛnkan ye nucléaire ko la ani Arabie Saoudite u t'u tɛgɛ nɔ bila o la fiyewu ni Arabie Saoudite ma sɔn ka bolodiɲɔgɔnma kɛ ni Israël ye ani Israël ka jago baaraw kɛ yaasa ale hakilinabaw ye mun ye o bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na sifinw olu fana bɛ wuli ka jɔ la coupe du monde bannen kɔfɛ falayi k'a jira k'a fɔ sa ko coupe du monde yɛrɛ sara coupe du monde wari coupe du monde musaka ko min ye fantanw ni sentanw ye k'olu jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun y'a ko la ntolaci kɔni a lajɛra diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ka kan Trump min b'a fɛ bi Gianni Infantino ale ka kɛ diɲɛ seleke 4 o ɲɛmaa ye k'a ka kiimɛli kɛ fɔlɔ k'a jira k'a fɔ denmisɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛ a tɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa yɔrɔ jumɛn ko ɲininkali kan ka kɛ nin ko in na nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira aw ma Ana Jara Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamakɔ Segu Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Ɲɔrɔ du Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kili